ka sanga ni gɛlɛya min bɛ Mali sɛnɛntɔrɔntɔna cɛ kɔrɔbaliw ni fédération ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ. Bakari Kulubali n'a bɛ wele Njika Bakari kunnafonidila dɔ Bamakɔ y'a yira ko gɛlɛya nin bɔra yɔrɔ jan. Gɛlɛya ninnu base fɔlɔ ye mun ye n'i ko i b'a bɛɛ ta k'a lajɛ o ye jɔyɔrɔ ko ye. O jɔyɔrɔ ko in fana o gulonnen bɛ mun na o ye sɔrɔkunda ye. Ka sabu kɛ min ye football yɛrɛ yera bɛ k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o tɛ Mali dɔrɔn ye. Min ye business baw de bɛ kɛ football kɔnɔna la, business baw de bɛ autour même du football. Donc o de kɛra wariko olu b'a kɔnɔ fɛn n'i ye football yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn bɛɛ gulonnen bɛ wariko de la bi. A kelen bɛ i b'a fɔ ko jama bi. N'i yɛrɛ den kɛra footballeur ye i b'a sɔrɔ a bɛ n'a fɔ e bɛ ndama de bɔ. Donc o b'a yira k'a fɔ football wariko mana don diɲɛ ko o ko la o ko in bɛnbaliya bɛna kana don a kɔnɔ. Kabi football yɛrɛ de kɛra ko nafolo bɛ sɔrɔ a la a bɛnbaliya bonyana. Mɔgɔ caman ye Mali sɛnɛntɔrɔntɔnaw jalaki kama sɔrɔ hakɛ ɲini don u ka kan. Ko olu ta tɛ condition ko ye nka k'olu ta ye mun ye ko u gɛrɛn dɔ de tun b'u bolo u ni entraîneur ko o gɛrɛn cira ko o de ma diya u ye k'a sɔrɔ nin fɛn fila de donna ɲɔgɔn na u ka voyage ka taa Johannesburg Afrique du Sud jamana kan ani u tora o yɔrɔ de la fana sélectionneur ye a ka démission ko fana mɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ. Donc n'i ye nin fɛn fila ta i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ de donna ɲɔgɔn na. Donc ka taa a kɛ k'a fɔ ko ni joueur ye droit réclamer dɔrɔn ko kɔrɔ wɛrɛ bɛ di o ma ne ma se k'o faamuya. A bɛ k'i b'a fɔ ko droit yɛrɛ tɛ footballeur bolo ni e ye ballontanna ye dɔrɔn i kan ka kɛ bobo de ye i n'a fɔ sɔrɔlasiya bɛ cogoya min na e man ka kuma fiyewu e man ka droit réclamer. U joueur Mali ye koyi u ye victoire caman kɛ dɛ match joli défaite 3 dɔrɔn an b'olu lagosi. Équipe joli bɛ farafina bi ko sera k'o ɲɔgɔnna kɛ an ka na ɲɔgɔn nɛgɛn koyi. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw tun ka kan k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ walasa gɛlɛya in ka ban nka to ka jɛn don Njika Bakari Kulubali an ka lamɛn. Nafolo ɲinini kama business min bɛ autour du football o kama an nana ye k'a fɔ min y'an ka balontan ɲɛmɔgɔ bɛɛ kɛlen bɛ ka kilan dilan journaliste kilanw de b'u bolo journaliste ɲinɛna éthique kɔ déontologie ye min ye journaliste bɔra o bɛɛ kɔnɔ bebe na m'a fɔ k'a bɛɛ mais à 80% u bɔra o de kɔnɔ an bɛ waati min ko sisan u tɛ éthique jateminɛ u tɛ déontologie u t'o jateminɛ nin ye n ka mɔgɔ ye nin tɛ n ka mɔgɔ ye an ka bɔ olu kɔnɔna la donc o yɛrɛ de nana kɛ Mali football yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔba ye mankan fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ni journaliste jɔr'u jɔyɔrɔ la min ye tiɲɛ ka tiɲɛ défend wallahi an bɛ bɔ Mali football gɛlɛya kɔnɔ nka tiɲɛ ye min ye dɛ n'an tɛ fɛ k'o fɔ anw journaliste yɛrɛ minnu da b'a la n'an bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma dɛ Mali football gɛlɛya ye anw yɛrɛ de ye parce que an ye an ka kanw choisi wa État ka jɔyɔrɔ limitelen bɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ FIFA ka sariyaw ye o n'a ta bɛɛ l'État doit assumer à un moment donné o ye mun ye k'i ju jɔyɔrɔ la e de b'i ka musaka bɔ ka don football la n'a tɛ k'i sago la dɔrɔn a ka dabila an ka sannamarɔ kɛ k'a filɛ fɔlɔ maa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ fana FIFA t'i lamɛn dɛ u ka u ɲaki anw bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ n'i m'an ka sariya bonya m'an ta boli i kan FIFA k'an suspend hali n'an bɛ suspend ka san 10 de kɛ Mali football ka sɔrɔ ka sira minɛ o ka kɛ. Mali sɛnɛntɔrɔntɔna cɛ kɔrɔbalen caman y'a yira ko ni Hamari Traoré jalatigi ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen fédération ɲɛmayaso fɛ olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.